Bɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn b'a ye k'a fɔ nin y'an ka ladalasigi min y'an ka gafe kunnafoni ye an bɛ don nin kɛnɛ nin kan ka sɛbɛn ta sɛbɛn min n'a sɛbɛnna nanzarakan na kalimu karamɔgɔw fɛ olu bɛ a kɛ n'o ye nanzarakan na anw bɛ sɔrɔ k'a ta k'a bila an ka tudunkan cɛɲi bamanankan na yaasa kunnafoni a tɛ kɛ maa si yɛrɛ kɔni den kelen negela ye cogoya min na o baara de b'an bila sigi la nɔ nka kanuba ni dɛmɛbaw fo ka taa se bilasalibaw ma olu caman banna an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'a daminɛ mamadu fa siparana fo ka taa se min bɛ tali kɛ sarangosi sara mali ni mali kɔ kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka sara an b'a fo ka waleɲuman dɔn ale folen kɔfɛ universel media kalilu senpara ani a baarakɛla kelenkelenna bɛɛ lajɛlen k'u fo tulu n'a bɛ fɔ min ma ko super GT k'ale sifilɛ kan'a kɔrɔfɔ maa ɲɛna o de ye super GT ayiwa k'a lajɛ siɲɛ kelen ka kɛ min ye nɔrɔnaba yɛrɛ kɔni ye a bɛ fɔ de ma ko super GT maa o maa ni e kɔni tugura la k'a k'i ka moteur kɔnɔ moto do o mobili do o walima i ka mansimafɛn wɛrɛ siga foyi t'a la sango kelen e kɔni e tɛna da o ma o kama an bɛ super GT an b'a ko fɔ bɛɛ lajɛlen in na ka bɔ yen n'i donna universel media kɔnɔ tuguni minɛn n'o bɛ tali kɛ pɔnpu kuranminɛnw fo ka taa se ani a ɲɔgɔnnasi caman ma i b'olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ mairie la an ka maires la maires yɛrɛ kɔni bɛ yen maires la Dani Sanji Umaru Togo wa bamananw ka kuma don a kɛtɔ a fɔtɔ a yɛrɛ kɔni a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛnnen bɛ a ka sigida u ka ɲɛta yɛrɛ kɔni ma anw y'o baara minnu ye anw kɛra o minnu seere ye anw b'o o de kɔni ɲɛfɔ k'a fɔ ka waliɲuman dɔn ale fana folen kɔfɛ halisa an bɛ don min ye impôt kɔnɔna la musoba minnu yɛrɛ kɔni bɛ madamu ba Fanta Sise k'a fɔ ka waliɲuman dɔn fo ka taa se madamu Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Yubiya baarakɛla kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa sugu la ka sɔrɔ ka na. Universel Media Dieng izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batterieman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali siga foyi t'a la adama bamananw ka kuma don tan ka sigi bana a tɛ jɔnni to bi an bɛ waati min na ayiwa i b'a fɔ an b'a fɔ an ka daliw na ko a tɛ kɛ n'a kɛra awa mun de bɛna bɔ a la e ko min bɛ tali kɛ Azawad fo ka taa se sema tɔndenw na u m'o o de kɔni yira anw ka jamana ɲɛmaaw la wa i b'a ye k'a fɔ kunnasini anw yɛrɛ kɔni ye jaw lajɛ f'an bɛ yɛlɛ k'an sen filaw k'olu ja sanfɛ ayiwa Azawad a cɛdenw olu ko malidenw aw ka an kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ anw ka sirimani bɔ min bɛ san 11 anw bɛ baara min na ayiwa an bɛna kurakura tuguni ka yira aw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni na a bɛna ye i b'a ye k'a fɔ MNLA fo ka taa se min ye a jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni ye min ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka u da don a la kabini san 2012 ayiwa i b'a ye o baara min n'u bɛ k'o kɛ a dɔ segin kɛra ka ɲinɛ n'a bɛ bɛn san 2023 yɛrɛ kɔni ma san 11 u bɛ nin baara kelen na i b'a ye bi an bɛ waati min na kɔni u ka laseli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la
min bɛ tali kɛ Azawad a ma ɲɛmɔgɔ kɔni na u y'a yira k'a fɔ bi wa olu kɔni bɛ waati min na u y'u ka tɔnden fo ka taa se a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sema yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la i b'a ye baara minnu yɛrɛ kɔni don hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya misɛnnin dɔw kɔni kɛra an k'a yira k'a fɔ min ye baara caman olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sabatira nka yanni an ka se u ka baara dɔ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ bi n'i y'a ye olu bɛ den kɛrɛfɛ la u ye u tɛgɛ jɔ an ka jamana ɲɛmaaw ani a marabagaw la wa a ko u bɛ tasibila kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin jɔnniw ma maa o ma ni olu de kɔni binna bari ka d'a kan banbaaci kɛlɛ o min n'o binna anw ka jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Azawadi a tɔnden minnu yɛrɛ kɔni binna fo ka taa se a jamanadenw yɛrɛ kɔni ma i b'a ye min bɛ tali kɛ kiiri baara la u y'a laɲini kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka se ka wuli k'u jɔ min b'a to tiɲɛ a bɛ bange bɛɛ lajɛlen kɔni b'a ye olu ko olu ma se ka da la jamana min ni a ko nin ye n den ye nka o jamana o kungo o yɛrɛ kɔni o den o kungo tɛ jamana yɛrɛ kɔni kungo ye a ko n'a ma ɲa a b'o cogoya la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba o de kɔni o bɛ baaraw kɔni na nka ka bɔ yen a ye min bɛ tali kɛ sema a tɔnden bɛɛ lajɛlen fɔ ko nin ye san 11 olu kɔni bɛ nin baara in kɔni na hali n'o y'a sɔrɔ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ma jɛ nka ɲuman caman kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ min n'o bɛ se ka fɔ o dɔ ye min ye u ka ɲɛta o sera sabatili cakɛdaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni labɛn cogoya min na fo ka taa se min ye u ka Azawadi yɛrɛ ka se k'a cɛbɔ min b'a to marabolo olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sabati cogoya min na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ dugujukɔrɔ sɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛ olu ka Azawadi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ ka tigɛ yaasa olu dugujukɔrɔ sɔrɔ ninnu walima a nafolo olu bɛ se ka bɔ cogoya min na ka kɛ mago ye ka ɲɛsin Azawadi yɛrɛ kɔni ma lakana ale ni kiiri baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na ka kalanbolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ di sifinnakaw ma minnu ni olu b'a fɛ ka kɛ finitigilakaw ye wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka kalanso n'a bɛ fɔ mun ma ko okɔliso ka se ka olu yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ayiwa ani min ye kɛnɛyaso o bɛɛ lajɛlen kɔni sabati jiko ale ni mago wɛrɛw min b'a to lafiya yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu ka hakilina o n'u ka taabolo o kɔni o ye nin de min ni o laɲiniw yɛrɛ kɔni kelen bɛ sema yɛrɛ kɔni fɛ a ko nin y'a san 8 yɛrɛ kɔni ye olu ye tɛgɛnɔbila kɛ a bɛ fɔ min ma ko accord d'Alger min yɛrɛ kɔni ni a kɛra i b'a ye k'a fɔ maa caman yɛrɛ kɔni kun tintilen b'o olu kan bagabagalikanw olu yɛrɛ kun taara ka ɲɛsin olu ma i b'a ye k'a fɔ hali min ye jigiya fɛnɛ kɔni kun dir'u ma ayiwa yaasa ka bɛn ni accord ko in ye nka i b'a ye bi an bɛ waati min na min ye dɛmɛ ye diɲɛ kɛlɛya tɔnbaw ale ni min bɛ tali kɛ médiation yɛrɛ kɔni na ni maa min jamana min y'a cɛfɔba ni kanbɛnba ye olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka u jɔyɔrɔ ka se ka o fɛnɛ yira bari olu kelen bɛ ka u dɛn n'o ye Mali yɛrɛ kɔni kɔfɛ bi ayiwa Azawadi u ka tɔndenw ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ta yan fɛ na yan fɛ yɛlɛmabolo o cayalen bɛ n'o ye ŋɔmiya yɛrɛ kɔni min bɛ tali kɛ ayiwa communauté internationale fo ka taa se médiation internationale yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la jɔyɔrɔ min b'u la ni o y'u ka baara kɛta ye min b'a to Azawadi min bɛ sema tɔndenw ale ni Mali ɲɛmɔgɔw olu bɛ se ka sigi cogoya min na ka kan kelen fɔ nka olu ko olu ye mun de jateminɛ i b'a ye communauté internationale fo ka taa se médiation yɛrɛ kɔni ma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ k'i dogo Mali yɛrɛ kɔni kɔfɛ bari ka d'a kan u bɛ buruburu sɔrɔ wa walima u ye kumakan duman de kɔni fɔr'u ɲɛna wa walima jigiya min bɛ yen nɔ u t'a fɛ o de ka tiɲɛ wa o de kama ayiwa min ye accord in yɛrɛ a tɛ ka se ka lawaleya a ko bi nin ye a san 11 ye olu kɔni bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o laɲɛnɛmaya o senfɛ kumakan minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɔ i b'a ye u kɔni ye wele da MNLA sema fo ka taa se CSP ale ni PSD fo ka taa se Azawadi a duguden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ma siya ma bɔ siya la i b'a ye k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen kɔni wele ayiwa jɔyɔrɔ ani baara min bɛ bɛɛ lajɛlen bolo ka kɛ min b'a to olu yɛrɛ kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ se ka sabati cogoya min na ko bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o fɛ o ka bɔ u ye wele yɛrɛ kɔni fɛnɛ da bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen ka to waati min na mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛna kɛ maa kelen-kelenw bɛna kelen o kelen na min b'a to Azawadi yɛrɛ kɔni a bɛ lakana a bɛ lafasa wa ko baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka Azawadi yaasa a bɛ se ka lafasa cogoya min na surtout olu ni fanga min bɛ ɲɔgɔn na min ni a lakodɔnnen tɛ wa maa yɛrɛ kɔni t'u fɛ nka bi an bɛ waati min na
Mali ɲɛmaaw u kɔni ya Azawadi y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ i na komi olu ni maa yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn na, maa tɛ lamɛn, ayiwa maa hakilina yɛrɛ kɔni tɛ lajɛ, nka olu kɔni kelen bɛ k'a kɛ juru kelenni ye ten kun kelenna taga, ayiwa min ni o y'olu kun minɛ olu kɔni bɛ tɛmɛ o sira fɛ. Laya Jara nin y'ale ka fasiri ye, an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la. Halisa an bɛ to Soir de Bamako ale kelen kɔnɔna la, i b'a fɔ kunun an y'a fɔ an ka dɔnkibaru la cogoya min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolokani basigibaliya o kɔni o bɛ ka Kulukoro dugu ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛ, walima Kulukoro marabolo bi péage kɔni tɛmɛlen kɔfɛ n'o ye Farabanata ye, ale yɛrɛ ni Kati fo ka taa se ani Bamakɔ yɛrɛ kilo 18 yɛrɛ ɲɔgɔnna si, nka bi an bɛ taa Kolokani n'o ye Zanbugu poste min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, i b'a ye banbaaciw kɔni nana moto la u bugunatigɛlen tɛ ka na bi poste yɛrɛ kɔni kan n'o kɛra alamisa don avril kalo tile 6 san 2023, i b'a ye 4h du matin o waati yɛrɛ kɔni na maa 5 olu de kɔni ni binna kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan, maa 2 o ye gendarme ye, maa 1 yɛrɛ kɔni ye polisi motari ye, maa 2 o fɛnɛ o kɔni ye jamanaden nanamasumalenw ye. Ni baara ninnu kɔni kɛlen banbaaciw u y'u kunda yɔrɔ min kan o de ye Warala ye, u bɛ moto caman kan, hali tricycle n'a bɛ fɔ min ma ko katakatani o dɔ yɛrɛ kɔni b'a la, u kelen ka nin walejugu in i b'a ye nin kɔni ye kura ye min n'a kɛra Farabanata ayiwa a n'o yɛrɛ kɔni cɛ hali a tɛ tɛmɛ tile damadɔni yɛrɛ kɔni kan, o ni Bamakɔ cɛ i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kilo 15 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni don, hali n'o y'a sɔrɔ maa ni kɔni ma bin, i b'a ye bolofɛn caman o kɔni o tiɲɛna ye, nka gendarme olu ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min ye banbaaciw ye u kɔni ye sentigɛ yɛrɛ kɔni ta, bolofɛn minnu yɛrɛ kɔni tiɲɛna an bɛ mobili 4 b'o la, mobili 3 ayiwa o kɛra péage yɛrɛ kɔni na, mobili 1 o kɔni o kɛra poste n'o ye eaux et foret maaw yɛrɛ kɔni ka poste la fo ka taa se u jenini yɛrɛ kɔni ma, nka an kana ɲinɛ i b'a ye k'a fɔ u ka bureau fɛnɛ ko o fɛnɛ kɔni jiginna fɛ papier minnu ani mɔgɔɲafɛn wɛrɛ minnu b'a kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jiginna, nka i bɛna ye yanni o wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ kalo 2 tɛmɛlen kɔfɛ ni wale 1 ɲɔgɔnna si o de kɔni kɛra banbaaci maa 10 u sigilen bɛ moto kan olu taara bin jinjiri yɛrɛ kɔni kan o ni Bamakɔ cɛ ye kilo 100 ani kilo 80 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ye, a kɛra ka bɛn ni sɔgɔmafɛ nɛgɛ kanɲɛ 2 a waati yɛrɛ kɔni ye. Banbaaciw ani Mali finitigilakaw olu kɔni ye mugujugu ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn kun susu ka susu ɲɔgɔn kun, i b'a ye nka Mali finitigilakaw olu ka cɛsiri sera ka kɛ sababu ye banbaaciw u kɔni ye sentigɛ yɛrɛ kɔni ta hali n'o y'a sɔrɔ ɲinini yɛrɛ kɔni kɛra u nɔfɛ, nka kɛnɛ in kan i b'a ye mobili caman o kɔni o jenina min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la douaniers olu ka mobili o b'a la, ayiwa mobili 2 fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o ye a bɛ fɔ min ma agent 2 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ye ani World Vision olu ka 4x4 kelen i b'a ye k'a fɔ o fɛnɛ yɛrɛ kɔni jenina nin kɔfɛ hali n'o y'a sɔrɔ maa yɛrɛ kɔni ni ma bin, nka tiɲɛni yɛrɛ kɔni a dɔw kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na. Fasiri sɛbɛnna min ye Yusuf Konate fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la. Halisa n'an bɔra Soir de Bamako o kelen kɔnɔna la an bɛ taa indicateur de renouveau ta, an bɛ indicateur de renouveau ka se ka ale ni cikan ka fasiri ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka kari ka don ɲɔgɔn na, bari ka d'a kan indicateur de renouveau kɔnɔna la nɔ olu bɛ taa n'an ye min ye Ponge ale kɛnɛyaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la, i b'a ye grève kɔni a bɛ senna halisa, grève min n'a bɛ senna a kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin maliden nanamasumalenw, bari ka d'a kan maa minnu ni olu bɛ taa kɛnɛya baaraw kɔni ɲɛɲini na, i b'a ye k'a fɔ grève min yɛrɛ kɔni bɛ yen ayiwa o kɛra sababu ye i b'a ye kɛnɛya tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka kɛnɛya baaraw ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o kɛ bolokɔfɛfɛn ye, nka min bɛ tali kɛ sɛbɛn min ni a ɲɛsinna maa ɲɛma n'o o ye président ani membre de commission médicale n'o ye Gabriel Touré yɛrɛ kɔni ta ye fo ka taa se chef de service yɛrɛ kɔni ma, médecine légale expertise dɔgɔtɔrɔ Ibrahima Diko kɔni y'a jira k'a fɔ baarabila min yɛrɛ kɔni kɛra min ye Gabriel Touré Ponge yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɛra gɛlɛya fo ka se a kɔdan yɛrɛ kɔni ma, bari ka d'a kan maa minnu ni olu bɛ taa furakɛli ɲɛɲini na maa caman kɔni fo ka t'i jɔ maa 600 kɔni ɲɔgɔnna si la nin kalo 3 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu de kɔni ni binna, hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ an ka tiɲɛ fɔ ko olu yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka kisi k'a daminɛ janvier février fo ka na se mars kalo yɛrɛ kɔni ma maa 600 olu de kɔni kun taara furakɛli ɲinini na Ponge dɔgɔtɔrɔso la, nka sababu kɛ min ye baarabila min kɛra dɔgɔtɔrɔw fɛ o kɔni kɛra sababu ye maa 600 olu kɔni ni binna ten fufalaki, hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko service minimum o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔni na, nka o ma se k'a to maa 600 in kɔni olu ni ka se ka kisi an bɛ waati min na, a ko n'i ye jatedenw yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa 400 ayiwa olu de kɔni ni binna kalo kalo
janvier kalo kono maa 400 o ni bina min bɛ tali kɛ décembre février kalo kɔnɔna la tuguni maa 400 o fana ni bina maa 200 a kɛtɔ bala o fana ni bina fo ka taa se mars kalo ma maa 200 olu fana ni bina o kɔnɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ fo maa 600 olu de kɔni ni bina hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw tun b'u la olu yɛrɛ kɔni ni tun bɛ se ka kisi nka ka bɔ o fasiri kelen kɔnɔna la an b'a fɔ fasiri in tɛgɛnɔ bilala Y dumbia fɛ n'an bɔr'o kɔnɔna la tuguni adama an bɛ Gabriel Touré ka se ka ale yɛrɛ kɔni ta ka fara o kan bari ka d'a kan Gabriel Touré olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni tun bɛ baara bila la nka olu ka baara bila i b'a ye k'a fɔ sigikafo olu yɛrɛ kɔni kɛra sigikafo in de kɛra sababu ye min b'a to kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ fo ka taa se jamana ɲɛmaaw wa olu kɔni ye laɲini kɛ n'o kɛra sigi ye sigi min ni a baara ninnu bɛɛ lajɛlen na bɛnna an ka cakɛda maa min ministre de travail n'o ministre min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ an ka cakɛdaw olu yɛrɛ kɔni kibaruya n'a kow bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye o kɔni ye labɛn kɛ labɛn min kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma commission de conciliation nin bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni mars kalo tile 13 ye ka tile 14 ka taa bila tile 13 la i b'a ye k'a fɔ sigika kuma olu yɛrɛ kɔni kɛra bari gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ minnu kɔni dala i b'a ye fɔ ka bɛn caman kɔni kɛra la a bɛ fɔ min ma ko point 6 o kɔni de tun kɛlen bɛ gɛlɛya ye nka i b'a ye kuma ɲɔgɔnya kɔni kɛlen ɲɔgɔn faamuyaw de kɔni sɔrɔla point 6 min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔ o min n'o o kɛra kɛnɛya tigilamɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲa a ye bɛnkan a ye dalakan yɛrɛ kɔni di ayiwa min ye mot d'ordre ye ka se k'a fɔ anw ka tɔndenw ɲɛna u kɔni u ka baara kɔni daminɛ ayiwa min ye soir de mako ale baarakɛlaw yɛrɛ kɔni taara k'a lajɛ n'i ye Gabriel Touré donda ani a kɔnɔna kɔni lajɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni kun falen don min ye ayiwa kɛnɛya tigilamɔgɔw fo ka taa se maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa n'o ye furakɛli yɛrɛ kɔni na ayiwa a kɛra nisɔndiya yɛrɛ kɔni ye nka i b'a ye syndicat wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu fana bɛ baara kɛ Gabriel Touré yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu kɔni ma jɛn ni nin hakilina in ye ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ olu kɔni ma jɛn n'a ye an bɛ ladɔnnali kɛ k'a fɔ ko baaraw kɔni a daminɛra Gabriel Touré kɔni ale kɔnɔna la an bɛ waati min na Fasiri sɛbɛnbaa de ye Yusuf Konate an ye min sama ka bɔ soir de Bamako ale kɔnɔna la nka k'an to yen k'a laban an bɛ cikan ta teliyara ayiwa i bɛna ye k'a fɔ vérificateur général ale kɔni bɛ a ka baara la a taara CMDT kɔni kɔnɔna la ko wari tununna yen ayiwa jɔn y'a ta nka maa min yɛrɛ kɔni tun tɔgɔ bɛ ka fɔ o de ye Nango Dambele n'ale yɛrɛ kɔni ye CMDT maa ɲɛmaaba yɛrɛ nin waati in na ayiwa Fasiri sɛbɛnbaa kɔni y'a jira k'a fɔ ko ayiwa maa jugu tan kɔni tɛ yen nɔ ko ala kana an si jugu sanna i b'a ye nin ye jugu ani bisinkɔniyatigiw olu de kɔni kelen bɛ ka min ye nkalonjugu ta ka Nango Dambele ka se k'a sɛgɛrɛ bari vérificateur général a ye baara min kɛ nin ye san 2017 ka taa bila san 2020 o yɛrɛ kɔni t'a la Nango Dambele ale dun donna CMDT yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaa la ka bɛn ni novembre kalo ayiwa san 2020 yɛrɛ kɔni waati ye kɔrɔ b'a jira k'a fɔ jate min yɛrɛ kɔni bɔra Nango Dambele ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ den kelen yɛrɛ kɔni t'a la wari a dunna fo ka taa fɔ k'a dunna i b'a ye vérificateur général kɔni ye sɛbɛn k'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a bin i b'a ye jɛnw kan ka minɛ min ye maa min Nango nana maa min nɔra bila o de don wa walima jɔn de ye CMDT yɛrɛ kɔni ka wari dun nka wari n'i y'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ k'a fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn ye miliyɔn caman ye ayiwa kɔni a bɛ t'i jɔ la hali n'o y'a sɔrɔ wari a bɛɛ lajɛlen kɔni ma fara ɲɔgɔn kan anw fɛ yan nɔ bari ka d'a kan a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma ayiwa u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o ye san 2016 2017 ka taa o baara ninnu bɛɛ lajɛlen na mun tun bɛ kɛ ka se ka baara kɛ minɛnw n'a bɛ fɔ min ma matériel informatique ayiwa a complémentaire ani a ɲɔgɔnna si wɛrɛ n'i y'o dɔrɔn ta u bɛ taa fɔ miliyɔn 16 ani a kunkan fɛ yɔrɔ min tun bɛ a bɛ fɔ min ma ko kalanso olu yɛrɛ fana tun kan ka jɔ CMDT yɛrɛ kɔni fɛ ani ɲɛgɛn n'o kɛra suguba o bɛ t'i jɔ fɔ miliyɔn 80 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la ka bɔ yen a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u ka minoration des patentes au niveau maintenant des buildings wa o bɛ t'i jɔ fo min bɛ tali kɛ miliyɔn 200 ani kɔ la ayiwa ni o ye Sikaso ayiwa CMDT min yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso u ka filière sud Sikaso yɛrɛ kɔni ta y'o ye ayiwa filière nord o yɛrɛ kɔni n'o ye Kucala ta ye i b'a ye k'a fɔ olu fɛnɛ wari min yɛrɛ kɔni dunta kɔni bɔra yen u bɛ taa fɔ miliyɔn 392 ɲɔgɔnna si nin n'a ɲɔgɔnna siw olu de kɔni yera CMDT yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka n'i ye a bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ fo miliyari 1 ani miliyɔn 160 miliyɔn 100
ani bioro ani fila ani akunganfɛn i b'a ye o de kɔni tununa CMDT kɔnɔna la jɔn y'a ta a bɛ jɔn bolo ayiwa a kɔni a ma ye fɔlɔ Fasiri a sɛbɛnna jɔn fɛ Fasiri sɛbɛnba ayiwa o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ cikan Fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen olu kɔni tɛgɛ n'o ye nin ye aramateliya la an y'a fɔ ni an ka sigi ninnu kɔni bɛ ban an bɛ kuma dɔ la bilasiralikan dɔw yɛrɛ kɔni ta i b'a ye bi an bɛ taa fɔ Nigéria olu kɔni ye kamalen 4 minnu ni olu yɛrɛ kɔni minɛra cɛ tɛ muso tɛ yɛrɛ kɔni na ayiwa a bɛ fɔ min ma ko cour islamique o kɔni ye nin kamalen 4 minɛ ka se ka u ka kiiri yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ kamalen ninnu si bɛ taa san 22 ka taa bila san 28 na ayiwa kiiri baara kɛlen kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko busan 15 o kɔni o kɛra a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ani wari dɔ bɛ o bin'u kan u kan ka min yɛrɛ kɔni sara nka yira k'a fɔ yanni nin kamalen ninnu yɛrɛ kɔni ta cɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma cour islamique wɛrɛ bɛ o Nigéria dugu kelen yɛrɛ kɔni na o fana ye kamalen 4 wɛrɛ yɛrɛ kɔni minɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni fana sɔrɔla cɛ tɛ musotɛya la nka aw maa 4 cɛla maa kelen bɛ o ye chrétien ye u y'o bɔ a la bari ka d'a kan anw ka sariya bɛ ka tigɛ ni diinɛ sariya de f'i ka kɛ silamɛ yaasa sariya in a k'i ta i tɔgɔ ma ayiwa o dira a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma ko cour laïque fana kɔni ye o kamalen yɛrɛ kɔni fana ka kiiri tigɛ san 10 o suma k'a di kamalen yɛrɛ kɔni ma nka min bɛ tali kɛ cour islamique la o kɔni ye min bɛ tali a tɔ 3 minnu bɛ fo ka taa se maa 4 laban min olu fana sɔrɔla kɔsannin na ayiwa busanɲɛ 15 ka se ka o don u fɛ k'u can n'o ye o fana bɛɛ bɔlen a bɛ fɔ nera 20,000 francs 20,000 naira a kɛtɔ b'a la ayiwa nera 20,000 naira an t'a fɔ nin fɔcogo la o ka nɔgɔn 20,000 naira wa kelen kɔni u bɛ se ka o sara ayiwa ka bɛn ni u ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ bari a kɔnnen don Nigéria n'a bɛ fɔ min ma ko homosexualité ni fana bɛ dansigi an ka bi don kibaru la ka Anne Keita k'a fɔ ayiwa fo ka taa se Tɛnɛ Titi ka fana fɔ Asan Kone ale ni Muna Layaren fo ka taa se Kotima an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn b'an ka jɛmukan ninnu ka se ka u ta sira o sira fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Adama ale tun ye nin cɛsiri kɛbaa ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman